ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. N'i ko Kabablo TV i b'a fɔ ko Mali, n'i ko Mali i b'a fɔ ko seko ni dɔnko n'an ka laadalafɛnw, ni an ka kunnafoni kɛnɛ sigitɔ ye bita kumabaw filɛ nin ye. Mali ni Banque africaine de développement ni o ye BAD ye, u jɛra k'u bolonɔ bila baara bolodalen 3 sɛbɛnna min musaka bɛ taa se CFA wari miliyari 7 ma. CFA wari miliyɔn 700 Croix Rouge y'o de don buna hadamadenw ma gɛnni na minnu bɛ ni seba tɛ u ye walasa dɛmɛ bɛ se ka ta ka don u ma cogo min na. O kɛra san 2018 u sera ka baara min kɛ o kɔnɔna la. An bɛlɛma Kabablo TV lajɛbaw, aw minnu bɛ Mali Jabaranin so misali télévision so ɲɛma, aw bisimila an ka kunnafoniw kɛnɛ sigilen filɛ nin ye. Mali ni Banque africaine de développement ni o ye BAD ye, u jɛra k'u bolonɔ bila baara bolodalen 3 min sɛbɛnna n'a bɛ se CFA wari miliyari 7 ma min bɛna ta k'a don an ka baw labɛn ko ɲuman na. A kɛnɛ kan Mali minisiri ɲɛma ani sɔrɔ minisiri n'a fila bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ maa kelen na. O ni jɛkulu in ka lasigiden bɛ yan ni o ye Hila Luis, olu de jɛra k'u bolonɔ bila sɛbɛn in na. Mairie Ibrahima Konate ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a baara bolodara cogo min na kan. A bɛ ɲini ka se CFA miliyari 7 ani tila ɲɔgɔnna ma min bɛna don baara bolodalenw dafɛ sɔrɔ yiriwali ani waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔ minnu jiginna an ka babolo kan n'a bɛ fɔ ko fleuve Niger bolonɔ bila yɔrɔ la. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka jiko ma Sanbu Wage ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se kungodaw lakanani minisiri ma n'o ye Useni Amion Gindo ani sɔrɔ ni musaka minisiri ka nɔrɔbila Madame Sila Awa Bari. Nin bɛn kan sɛbɛn 3 in bolonɔ bilalen Banque Ouest Africaine de développement filɛ k'a sɛbɛntiya k'a fɔ jamana in ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛw ni dabali minnu tigɛ yiriwa kama olu bɛ o fɛɛrɛ ninnu kɔkɔrɔma don. Wa nin kɔkɔrɔmadon in fana bɛ kɛ sababu ye programme min sigilen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o b'a daminɛ san 2019 ka taa bila san 2020 na. N'a bɛ tali kɛ nazarakan na cadre stratégique pour la relance économique et le développement durable n'o bɛ ni kura donni jago la ani sɔrɔ kuntalajan kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka kungodaw ani waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔw. N'i ye programme intégré de développement yɛrɛ ta k'a lajɛ waati yɛlɛma yɛrɛ bɛ ka kasara minnu lase an ka babolo ma a musakaw yatalala ka taa bila CFA miliyari 122 de la. Wa baara bolodalen bɛ jamana 9 de kunkan an ka Mali bɛ o la. Bawo maa miliyɔn 4 ɲɔgɔn na olu dayirimɛ de bɛ bɔ babolo in na. Mali ta fan baara bolodalen musaka o kan ka bɛn miliyari 14 ɲɔgɔn ma. San 2018 kɔnɔ Croix Rouge ye CFA wari miliyɔn 700 o de don maaw dɛmɛni na maa minnu bɛ yen ni degun tun b'u kan u ka ɲɛnamaya kɔnɔna la. U ye nin wale in u y'a kɛ ɲɛnajɛ ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ u tɔgɔ la ni o ye mɛ kalo tile 8 ye. U yer'u dagayɔrɔ la an ka faaba kɔnɔna ni o ye quartier Jelibugu ye. A ɲɛnajɛ kɛra ye a kɛnɛ kan baara caman ni waleya caman kɛra a kɛnɛ kan o kumabaw la. A baarakɛla ɲɛmɔgɔw olu ye dantigɛliw kɛ Croix Rouge yɛrɛ taabolo kan. Ɲɔgɔlɔn dɔw bɔra ka jira mɔgɔw la fo ka taa se bonyama segiw ma maa minnu n'u y'u seko damajira kɛ Croix Rouge kɔnɔna la ka taa kuncɛ ni kunnafoni lajɛ min ni da sera waleya caman ma Croix Rouge yɛrɛ nana cogo di a ko bɛ se ka nege don maaw la maaw bɛ se ka a sira taama ka ɲɛ cogo min na. Tɛnɛngukaw fɛ yen an ka l'armée ka dagayɔrɔ min bɛ yen dasagowale tigilamɔgɔw minnu ma lakodɔn olu ye alamisa su fɛ ka dugu jɛ juma na u ye dansagowale dɔw ta k'an ka l'armée ka dagayɔrɔ sɛgɛrɛ ni o kɛra ka maramafɛn cɛjugu min bɛ yen n'u b'a wele ko OB o damadɔw bon an ka l'armée ka dagayɔrɔ la. Kunnafoni kunfɔlɔ minnu sɔrɔla AMAPO kunnafoni di siraw fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ maa ni ma to wale in na wa bolofɛn ɲɛnɛmaw ma tiɲɛ a ko sen fɛ. Dansago in kɛra su nɛgɛ kanɲɛ 1 tɛmɛnen kɔni sanga 50 ɲɔgɔnna ye. Kunnafoniw bɛ k'a jira k'a fɔ min ye OB ye 6 ɲɔgɔn na o bɛ na an ka l'armée ka dagayɔrɔ kɔnɔna la nka maa si ni ma to a la o de ye a kunnafoni dumanyɔrɔ ye wa minɛn ma tiɲɛ minɛn min ni o ye bolo bɛ sin o la. Bɛnkanni wale tɛmɛnen kɔfɛ min ye sigida ɲɛmɔgɔw ye olu wulila ka taa u ɲɛ da tiɲɛni minnu kɛra ka t'u ɲɛ da u ka baara in kɛra kɛcogo minnu na u tilalen kɔfɛ baara cɛjugu in na u sinna fan minnu fɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kan ka sigi sen kan walasa tɛgɛ bɛ se ka da a tigilamɔgɔw kan olu baaraw n'u donna. An ka kunnafoni tɛmɛnenw la an kun ye aw ladɔnniya k'a fɔ Mali minisiri ɲɛma Bobo Sise ale ka dagayɔrɔ la lajɛ min kuma kun fɔra
min bɛna kɛ Bubu Sise ani lakɔliko koɲa ɲɛnabɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ. Lajɛ in a kɛra minisiri ka dagayɔrɔ la. Minisiri ye nin lajɛ in kɛ ka sanga ni jamanakuntigi ka ladilikanw ni jamanakuntigi ka bilasiralikanw ye min ɲɛsinna lakɔliko a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min a bɛ dɛmɛ kɔnɔ bi. Lakɔliko koɲa ɲɛnabɔbaw ni minisiri ɲɛma Bubu Sise u kɔni ye sigi in kɛ minisiri ɲɛma ka dagayɔrɔ la. A kɛra bonya ni karama kɔnɔna la. Jamana wɛrɛ kunkanko kibaruw bɛ bi kunnafoniw kun cɛ. Sudankaw fɛ yen, Sudan fanga dafirilen kɔfɛ min ye l'armée olu bɛ ka fanga kɛ u jɔnfurulafɛn ye k'a sɔrɔ sigikafɔ kun kɛra k'a fɔ fanga dafirilen kɔfɛ jamanadenw y'a ɲini k'a fɔ l'armée ka fanga segin jamanadenw ma k'o de ye fɛn ye min ka di u ye. Sigikafɔ damadɔw kɛra nka ko nana ka na kɛ ko fari falen ye min y'u ɲɔngiri la. A kɔsafɛ jamanadenw nana ka na bɔ ka taa min ye l'armée ka dagayɔrɔ ye ka se ka taa fa bɛɛ kɛ mankan ye. Maa ba caman olu de bɔra ka se ka taa laɲini kɛ k'a ɲini l'armée fɛ u b'a fɛ u ka fanga segin u ma bawo fanga ka kan jamanadenw bolo ka tɛmɛ l'armée kan. Faransikɛw ka maabɔ silen maa 2 min ko fɔra wulikajɔ dɔ kɛra Burukina jamana kɔrɔyanfan fɛ. Wulikajɔ min kɛra Faransikɛw ka surasi dagayɔrɔ min bɛ Sahara jamana kɔnɔna la. Olu ye nin wulikajɔ in kɛ. Wulikajɔ in sen fɛ Burukinakaw ka jamanakuntigi wale in sɛmɛndiya k'a fɔ Faransikɛw ka maa 2 min k'u fɔra Faransika den 2 olu sɔrɔla. Nka wale in kɔni sen fɛ min ye Faransi surasi 2 ye olu ni bɔnɛna. Maa 2 in kɔni sɔrɔla nka mara Faransi surasi 2 ni bɔnɛna. Maa minnu minɛna Dazawale tigilamɔgɔw bolo Burukinabew ka jamanakuntigi Roch-Marc Christian Kabore ale y'u bisimila ka dagayɔrɔ la sani u ka pankuru ta k'u kunda Faransi jamana kan min ye Faransikɛw ka jamanakuntigi Emmanuel Macron ale kan ka taa u bisimila k'u ka dakuruɲɛ fɔlɔw lamɛn jama ɲɛkɔrɔ sani u ka se u somɔgɔw ma. Afrique du Sud kaw fɛ yen wasaden kalafili bɛ sen na ye. Kalafili min ni sigi kɛn bɛ ka a jaabi kun fɔlɔw kɔnɔ. U ka fanga ɲini tɔn belebele min bɛ yen ni o ye ANC ye. Ale kɔni yali a na sebaaya sɔrɔ wa hali a tɛna sebaaya sɔrɔ wa sebaaya min bɛna sɔrɔ sɔmi kɔni kɛn bɛ k'a fɔ a bɛna gɛlɛya don u ka jamanakuntigi ka maraw la Afrique du Sud jamana kɔnɔna la ni o ye Cyril Ramaphosa ale kɔni ka mara sɔmi kɛn bɛ sa k'a fɔ jaabi kun fɔlɔ minnu bɔra gɛlɛya bɛna don a ka baaraw kɛcogo la. U ka kalafiliso 22,925 o kɔni jaabiw kan ka sɛgɛsɛgɛli kan ka ban tile bɛndɔw la. An b'aw ladɔnniya sa k'a fɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔna la min ye wasaden kalafili ye a bɛɛ ni ka se a kuncɛyɔrɔ la. U ka fanga ɲini tɔn belebele ni o ye ANC ye ale kɔni mɔgɔw siga don bɛ a ko la kabini kelen. An balima Kabablo TV lajɛbaw nin bɛ dansigi bi kunnafoni la min labɛnna ka di aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Vie Kɔnɛ. An tɔ ye sa ka foli ni waliɲumandɔn di aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'an lajɛ YouTube sanfɛ minnu bɛ k'an lajɛ Facebook sanfɛ k'a fɔ nin ye bi bamanankan kunnafoni selen a kuncɛyɔrɔ la. Aw ni ce a ka ɲamandali la Mali misali jabaraninso ɲɛfɛ a k'an bɛɛ laseli wɛrɛ kɛnɛ kan.